bi ambe tarata duna février kalo kile muganduru ambalma o bisimila malak cuka don kibaru keneka bi kibara mun mambolo kada kulo kan ode mali premier ministre Dr Boubou Cissé ale kone yamariya di kafako mali école karamo munu kon be barablala ni wakati nun konna ko ka ulu koni ka février sarawar kon tike kibara mun sirama ulu kone ayire kafako mali école karamo ko ulu kon be grève kabini décembre kalo konna ko alibi uni jamana nyamo ulu kon tega be fola o sababu la mali jamana nyamo ulu yere kon fene ala je ni ka mo wero kon fene ta ni o mo kon haga be mogo batan druni keme saba nyogona kon fene la ni ulu kon fene kanga kalange demsanu kuna e marse kalo na tay konna ko wa ko ni sara wartigam kon flene ko école karamo mun kon te kata kalanke ko a kon nyashile no ulu dema ko mun kon ye kalanso kon barakela tawye ko ulu kon sende ni sara wartigen mun kon fene la ale ni ko école karamo mun kon be ka kalanke alibi ko ulu kon fene sente ni sara wartigena ko ore kama o kon bina jatimne kerengere le kon ke fo école so ulu kon fene nyamo kon fe wala sa tugamna aka seka do école karamo mun kon be barablala ale ni mun kon te barablala ni seben kon kala février kalo klitan kononto kibara were mbambolo kada ukulo kan ore mali chamacha bolo yere kon fe do kono dugu mun kon be no ulu kon yi wasade un kon yi chama farala nyogon ka ni ka seben do kon ke ka nyashi premier ministre ma kada kan premier ministre ale kon ka klefla dugu takam kon kela ni dogo français kon kono lala février kalo kile mugan fla katabla ak kile mugan sabala ale kon e jatemna do kon ke kayira ka foko dana abasagu o kon ka keleke che ko ulu kon fene be dugu takasira nun kon ka ni o kon ma be premier ministre ma ni ale koni ya nyini ka foko dena ambasagu ale koni ka kelege chen nun koni daga yoro nun koni ka wuli ka boyenno o pmay koni mabe mo ko chamama wasade ulu yere koni fena yire ka foko ame domne ikobi ko dana ambasagu ko a koni ka kelege chew koni ka e kolosilu ko o koni chama bo dugude koni ka diguna ko sabla ni ya takalaje ko jatike wale tabago ulu koni kunga barajugu koni chalendo ni ka jesi uluma ko dana ambasagu o koni ka kelege chen nun koni ka daga yoro num kon flene sirala ko o kon bato dugude ulu kon ni ubulo fen kon me sekata uga dugu tagaw la cogamna la kana kon nala ko ulu kon ma fo jamana nyamo kon yana ko dana ambasaku akoni ka daga yoro num kon te wuli ka bo siran nun ka ko ga ko fo o ka soro ko jamana nyamo ulu kon yere kon fene tagarani jamana finintigu ye warasa ka seka ulu kon ka yoro la kana kibara were mbambolo kada kulo ka ode yuwaru wala jugu tabaw ulu kon ma woro kon impone anila dudo kono kibara munu serama ulu kone ayire ka foko yuwaru ale koni dugum sendo kon be no nan ko mako garu ko wale jugu tabaga ulu koni tarani duin koni kono nigata mo woro koni bone anila ko ame wakati mina igo sanno ko bambaga chimun kon yeni wale en koni ke ko akoni maseka do mo kele munu kon do folo ko wafene ko amaseka do kunje mena utarani duin koni fene kono nika mo woro koni fene bone anila kibara were mana bo ko fe amboda okluka kuna fani kunjala kibara were mambolo kada ukulo kan ode mali chamacha bolo fe do kono dugu ulu koni ka chifun koni ka jekulu chama koni farala nyon kan na ko ma ko plateforme des organisations des jeunes du pays d'Ogon ka sebeno koni ke kanyashi mali jamana nyamoko koni ma ni seben koni konala ni chifin jekulu nun koni ya ire ka foko ame domne igobi ko mali yere koni konala ko ulu koni jolendo uyere la ko Dr Boubou Cissé ni oye mali premier ministre ko o koni dugu takam koni ke ni dogo français koni kono ni o kera février kalo klem wan fla katabla ak klem gan sabala ko akoni ni dugu takan ke kanyesi ayre koni so mo ko doronima ko sabla ko atara ogo sabu ko amasongata dugu to koni fenela ni bingal ke wale koni tara kanyesi dugu de yere koni fenema ni o do koni feneye gometo sodangara terile simeni aleni menti ko ma fa wale koni tara kanya shin dugude koni mani yoro ko falen nun koni fenela ko akoni yake ina fo ato o kalama ko ore kama ul koni fene ya famia ka fo ko premier ministre ko akoni mekani ko nunu ke so mo ya kore ko o koni fene temelen ko ka boyno ko ul koni ya famia ka fo ko premier ministre ka koni be fe ka ul koni di jatige wale tabagorima ko sabla ko dana ambasaku o jakulin koni nebe no wala saka ulu koni ka dugude koni la kana ko premier ministre koni ya yire ka foko dana ambasagu
o kɔni ka daga yɔrɔ mun kɔni be no ko ka ulu wili ka sɔrɔ amatani mali finitigu ulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye no walasa ulu kɔni ka se ka dugudenw kɔni lakana ko ulu kɔni tɛna u sigi k'u ka dugudenw kɔni bonali makɔnɔ u nina ko o kɔni sababuya la ko ulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bina taama badɔw kɔni boloda walasa k'u ka dusumangoyaw kɔni yire ko o sababu la fɛnɛ ko premier ministre Dr Boubou Cissé ko ulu kɔni tɛna o ka fanga kɔni bonya tuguni ko wa fɛnɛ ko ulu kɔni tɛna jɛni dana ambasagu fɛnɛ cile ka sɔrɔ mali finitigiw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma se no ko ulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka laɲini dɔ ye mun ye an be domina i ko bi ko o kɔni ye premier ministre ye a kɔni ka bara bila ko sabula ko an be domina i ko bi ko ulu kɔni ka duguw lakanani ni dugudenw kɔni lakanali ko ulu kɔni tɛna fosi bila o ɲɛ halibi dana ambasagu ale kɔni ka kɛlɛkɛcɛ minnu kɔni be mali camancɛ bolo yɛrɛ kɔni fɛ dugudenw kɔni lakanali la halibi ulu kɔni ka wulili kɔni hukumu kɔnɔna la ulu kɔni ye sɛbɛn kɛ ni k'a yira k'a fɔ ko dana ambasagu ko a kɔni ka wuli ulu kɔni y'a yira k'a fɔ ko dana ambasagu ko a kɔni bena wuli ko sabula ko mali finitigiw ko ulu kɔni de bena taa mali kɔni camancɛ bolo kɔni fɛ ni ka taa lakana kɔni sabati bɛɛ lajɛlen ye an balimaw ni kibaruya ne kun b'an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ